Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم ومجد وكرم وبارك على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المشاهدين الكرام سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنكلين وفيك تغيين على فيك بوشتان دنغالين توروما صلي كلين وفيك تدون لا صهير maka ale min cili kera danfɛnw bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔli ye a n'a so dingɛ sanumaw a n'a ka sahaba sanumaw ni mɔgɔ di tugulo la ni baara ɲuman kɛli ye o kɔfɛ an badenw an b'aw fo ni k'aw wale ɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen bɛ cirifila jabaranin kan ni waati in na wajulu kɛnɛ ti fɔ aw minnu kɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ni y'an ye abijan atepkube kira muhamadu mustafa alayhi salam ale ka bangeli kɛnɛ kan min n'o sigila an karamɔgɔ fɛ mohamed gaku mun kosɔn k'a ka nisɔndiya n'a ka farifoni jira danfɛnw na sɔn hɛrɛma ka bangeli la sigi in kɛra ka bɛn marsi kalo ma san 2018 kɛnɛ in kɔnɔ maaba caman tun bɛ yen k'a daminɛ an ka shirifu la kana se an ka alimamuw ma ani wajulukɛla caman fo kana se an ka faamaw ma kɛnɛ in kɔnɔ an karamɔgɔ minnu sera ka laseli k'an ye o ye usaz mohamed jara ale kɔfɛ ibrahim jata kunate o nana kuma ta ale fana kɔfɛ an karamɔgɔ usaz ahmed tijan sangare ale nana kuma ta min sɔrɔla kɛnɛ in kɔnɔ ne ni aw ka jɛ an k'o lamɛn. Si il fallait que je sois présent. Alors aujourd'hui, mon quartier, pour ne pas dire le village, est en fête. Une grande cérémonie avec tous ceux qui prêchent le Coran. Vraiment, c'est une joie pour nous. Je ne pouvais pas rester. Ah, qui va laisser bénédiction passer? Moi, je ne peux pas laisser bénédiction passer. J'ai vu aussi pour prendre ma part de bénédiction. Oui. On est ensemble, qu'Allah veille sur nous. Qu'Allah guide nos pas tous les jours qu'il fait, il nous visite dans sa miséricorde. On est ensemble. Merci. Gakuno kwa gakunga. Sesu gara gakunga ndo kwa kanu. Ibero wanga gakunga tono amahuna. Wo ka nyawr ba kinga nali kusube nga hali ken wagabiya. Muhammad dukrono ba tarono kunya marun kama nkyani koini. Idinya wo nyamaro kan nga kamana se itonga. Keso bu jaman su ku inde ko jaman cuya ho tangara kinyere an kinyo kwara angar ga kun kando kwa kanu se on to na ko butenga no moburu kurnya na sarenga anda ku tendi gamen ku tendi ma dan tawali sallallahu alaihi wasallam alfilamo duguti ka min fo marakana ako ale dogoninde ale korobe uka ale ci demseni na filla mo korwa ba blasira akoro elhaj Mohamed Dukure be ba Traoré be be minfo gaku ka konyala den ka tia ulu bolo le gaku nyogo nga do. Représentant du commissariat du 10e arrondissement, le commissaire m'a envoyé avec quelques amis, mes collègues de service, pour assurer la sécurité de cette grande cérémonie. Mais ce Kakou que vous voyez auprès de moi, vraiment, il est tout pour nous. Voilà, donc nous sommes venus partager la fête avec vous et nous cherchons aussi la bénédiction. Que Dieu bénisse tout le monde. Je vous remercie. Merci. Cheikh Ousmane Aïdara Demousso Mimbe ano e Nafissatou e ko ka fo ka wole nyimando. Mimi ka mimi fo ka wole nyimando. Ko abe fa fo atoma le fa e fa abadon. Ka Cheikh Fenfembe ko ka bela jenifo. Ka sufi ufo. A nere jati kebe anoye ali udenye alimame tawo ko ka fo ka wole nyimando
bi ale sewani ale sewani ka la ka ye jama min sɔrɔ Seki Gaku ka kɛnɛ kan Seki Gaku bɛ min na o tɛ kudeni ye a bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don a la san wɛrɛ ta a ka ɲa ka tɛmɛ nin kan a b'o ɲini Ala fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ silama bɛɛ lajɛlen fɔ silamɛw ka kɛnɛ de ye nin ye silamɛw cɛ frontière tɛ yen Mali tɛ yen Côte d'Ivoire tɛ yen ni ko la ilaha illallah Seydina Muhammad Rasulullah an bɛɛ kɛra fa kelen ba kelen ye n bɛ dugawu k'a ye ani a komɔgɔw bɛɛ ani jama bɛɛ fɛn o fɛn y'a sen ta ka se kɛnɛ in kan an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye n'i bɔra yan k'u bolo don diɲɛ fɛn o fɛn na an b'a ɲini Ala ni kiraba in ye Ala k'a ɲa k'a da n'u ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala k'an jɛ a ɲɔgɔn caman na ka san wɛrɛ ta diya ka tugu in ta kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo assalamu alaikum inshallah an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn k'a fɔ Ala ka san caman Ala k'o di an ma Ala k'a d'a ma ni hɛrɛ ye Ala k'a d'a ma ni kɔrɔta ye nin kɛnɛ ni Ala k'a sabati ka taga Ala k'an kɛnɛ kɛ k'a kɛ vraiment Gaku an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn donc an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ ka bɔ kuma la nin yɔrɔ la bɛɛ ka yafa ma Ala yɛrɛ n'a kira kama ni fili minnu yela kuma la o ye denmisɛnniya ye ani maloya i faw ni kɔrɔw ni baw cɛla donc Ala ka yafa an bɛɛ ma wassalamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh o la an tɛ taa yɔrɔ jan an bɛ don walada kɔnɔ o ye jumɛn ye mawuludu fɛn bɛɛ le b'o kɔnɔ mawuludu nabawi n'o ye alakira ka bangene sallallahu alaihi wasallam o tuma bi anw bɛ kuma mun kan o ye kira ka kumakan ye ni Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina Muhamadu an ma e ci foyi kama fɔ danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔli alakira cira o de kama sallallahu alaihi wasallam donc wa alakira yɛrɛ ko kira ɲininkala i cira ni mun ye kana di an ma alakira ma dɔwɛrɛ fɔ ko ye a ko bu istuli utammima makarimal akhlaq a ko ne Muhamadu cira mun ko sɔn n ka jogo ɲuman tɔw dafa Muhamadu cikun ye jogo ɲuman dafalen ye o ma i b'a sɔrɔ cikun tɛ Muhamadu la fo jogo wa i b'a sɔrɔ Ala ye Muhamadu ci min kama n'o ye hinɛ bɛɛ sɔrɔli ye hinɛ ti sɔrɔ fiyewu fo a k'a sɔrɔ Muhamadu cira min kama n'o ye jogo ye wala n baden a tɛ kubekaw a wasara wajulila Abidjan bi a wasara wajulila bi Côte d'Ivoire kɔnɔ bi a wasara wajulila bi diɲɛ kɔnɔ bi sabu diɲɛ yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw waju hali ni mɔgɔw ma kuma ni mun ye sisan aw fɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan Buwake Abidjan yan sisan Abidjan bɛɛ wulila k'i jɔ mun kan ko dɔ ye denmisɛn dɔ minɛ ka taa faga k'a joli bɔ k'a kan tigɛ k'a su don ne hakili bi Abidjan bɛɛ wulila ka jɔ a sen kan ko Buba a photo bɛ fa bɛɛ fɛ dɔnkilidalaw bɛɛ ye photo da la dɔnkilidalaw bɛɛ bɛ ka dɔnkili da la kafiri o kafirindanw silamɛ o silandanw bɛɛ wulila ka jɔ a la mais mun y'an se nin degré la wallahi n'i y'a sɔrɔ Seyid Sherif Usmani Madani Aidara kun ye min fɔ a ka wajuli daminɛ kuma na a bɛ min kan a ka wajuli camancɛ la a bɛ min kan bi n'o kun mɛnna nin kun tɛ kɛ min y'a fɔ a bɛ seli min y'a fɔ n ko a bɛ seli ale de ta yera o n'o na caman bɛ yen o ta ka ca nin ye o ma ye de parce que e ka dɔn barika dɔ bɛ yen n b'o fɔ musow ɲɛna kuma bɛɛ ne ye nin fɔ yan c'est-à-dire silamɛya ko tɛ kana kɛ silamɛ ye kɛ muso ye min sɔnna i cɛ ye n'i ye den min sɔrɔ muso ka furu tɔnɔ y'a den de ye
min fɔ an balakaw ye kuma bɛɛ u y'a don da o u y'a bɔ ta o u ye n den dabali o ayi e yɛrɛ ka dabali de b'i den nɔfɛ nin lajɛ bi mɛ mun ye nin kɛ tan siga si t'a la cɛnin ba a sɔnnen don a cɛ ye o kama nin bɛɛ kɛra n'o tɛ maa caman fara a bɛ janya o mɛ mun ye nin kɛ sabu a sɔnnen don a fa ye ma muso a ye sabali a y'a da maa o maa n'i ɲɛna kɛnɛ kan n'i ɲɛna gindo la ala bɛ nin jɔyɔrɔ dɔ d'i ma o tuma alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam a cira ni min ye jogo don n'i y'a lajɛ alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam a b'a fɔ a ka hadisa sahale de la Bukhari kɔnɔ a ko ma min shay'in fil mizani askal min husnul khuluq inna man ahabbakum ilayya wa akrabakum minni majlisan yawm al-qiyamah ahsanukum akhlaqan ne kira ka hadisa yi a ko foyi tɛ yen an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ k'a fɔ ko ne ye la ilaha illallah fɔ k'a bonya bɛ taa tiɲɛ don nin bɛɛ ka bon koyi a ko nka min ka bon ni a bɛɛ ye jogo don alakira ko a ko foyi tɛna bila mizanu na min bɛ giriya ka tɛmɛ jogo ɲumanya kan jogo bɛ basikeli min di jogo bɛ kilo hakɛ min di a ko silamɛya foyi t'a di ko nka aw min ka bon ne yɔrɔ la walima aw min ka di ne ye kosɛbɛ n'a bɛ surunya ne Muhamadu la lahara jɔ don k'o de ye mɔgɔ min ni o jogo ka ɲi kosɛbɛ o tigi de bɛ surunya ne Muhamadu la n badenw jogo ye fɛnba ye mɛ ni jogo tiɲɛna ka ban baara tiɲɛna bon taribiya n'a bɛ f'o ma ko lamɔ tiɲɛna an ka société la bi lamɔ tiɲɛna dɛ sabu lamɔ tiɲɛna ni mun ye anw ye denw kɛ papa commandant ye a bɛ nisɔngɔ minɛ anw de la an denw jɛra an yɛrɛ ye ka tɛmɛ an yɛrɛ kun kan k'a sɔrɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi aw bɛɛ ye bagangwɛnden de wa bagangwɛnden bɛ ɲininka a ka bagan kungo la cogo min na aw yɛrɛw bɛ ɲininka a ka maradenw kungo la ten lahara marabaw baara b'an bolo dɛ denw kɛra bi tigi t'u la denw kɛra bi se t'u la denw kɛra bi jigi t'u la maa caman ye den wolo ka bila a salen don den bɛ maa caman bolo bɛ o su don k'a sɔrɔ a kaburu ma don fɔlɔ ni mun ye ni jogo ye a ye kuma denmisɛnw fɛ wallahi an karamɔgɔ Hayidara ye kuma bɛɛ fɔ mɛ a ma lamɛn dɛ nka a lamɛnbaaw bɛ yen a lamɛnbaa cɛyara caman bɛ k'i ladege a la n tɛ jogo tiɲɛna taa e k'i sigi bɛ ka duw kɔnɔna lajɛ n da si dɔ nana n'o y'a minɛ nanga filɛ bɛ tile guwa i la nanga filɛ bɛ tile guwa i la c'est-à-dire adamaden o adamaden n'i sera k'i ka mara dilan e de lafiyara n'i ka mara ɲɛna e de lafiyara bon anw ka mara tiɲɛna bi an bolo pepu anw ye mara wɛrɛw ta minnu di an ta ye a lajɛ bomoji kun ka di mɔgɔw ye fɔlɔ ko silamɛya ye bomoji bila ye bomoji kun ye silamɛya ka siyaru dɔ de mɛ bi dɔnkilidalaw ye bomoji bila min na denmisɛn bɛɛ donna bomoji bila la bi a lajɛ bɛ nin denmisɛnw ka bomoji lajɛ u la bi ko kulisi kana fofo an nɔfɛ denmisɛnw donna kulisi senna mɔsɔlɛni na bi i b'a fɔ ko alimɛti foroko kulisi dɔw don dɔ la bi f'u ka mana don a la n'o tɛ a tɛ se ka don n'u bi kulisi dɔ bi fo ka mana don a sen la ka sɔrɔ ka kulisi don silibu bɛ bɔ kɛnɛ ma
bobara yoro yoro lebi bokona ado bobara niya ya bi kuma ko koko bonen do aka abi fono yere logo dula wallahi fono logo bi dula mais ka kora bi fode ko cheni nye che yera ko aka kulushi ya labo bamana folo ko kulushi ya labo maintenant on de nga kulushi be ku otu labo ble akera jume yenda shido bonne desera ika kulushi koro I desera asenda koro fiye mana doala dala etseka dutatu etseka dutatu ayaye maoma la duta dende hal na dona shwen na dongo do na ba ka groupe la odo police ba mene Allah odo bo amene marachana me kira ye nin befo ka qur'an nyina ala kira sallallahu alaihi wasallam ako jeti wuli fiu ko jeti wuli fiu fotuma mina naya yi mishibi dumini nyini ni akui ka duni adai o ye kira nyini nganda ko bikatu ha ko koraidi kira ko ka bike ko dondo binana mishibi ta dumini nyini ni akui aba duna dai o ko bikatu ko ya rasulullah ni kabagoye akwa bike ni mi ko jeti wuli fiu naya ye tumamina muso bitu nyama na fere kana folo sora ala kana demba ya dumini naye o yeru ba du ko ye jien wuli tamanchen ami domine komi bi muso bi katikati soro voiture katikati wartigi bi katikati san ka di sunguru bama fama bi katikati san ka di sunguru bama wartigi bi katikati san voiture san ka du jo ka etazu jo ka di sunguru bama amungama anyama na kama o ma mishima dumini nyina akuye ka du na daiwa on modi labi boni mami ndebola no bo soro akone ni fama karsa de be nyo avec koy ne ni ministre nde be nyo avec koy ne ni directeur nde be nyo avec koy ne de ba shiti ko do on do bi wasono ye wa chogoro ba yoru bi wasono ye be ko ne de barka denyi Allah ala ne kaba koy wallahi ne kaba koy nya kono islamia kira maloya dine bi demesan ayen wuli ka silamaya jo ayen wuli anga silamaya jo anga silamaya bla anyanyuma ka no la be nyami ngabe Allah kale kago ala kira sallallahu alaihi wasallam aqul la yadkhulul jannata sayyi'ul milqa akoma o ma kam maraka jugu etido aljanna ko abada mais an nga marabi to godi bi maraw bi to godi bi andeu ay sabali adama de techien fio non l'être humain à l'état naturel est pur et sain. La malveillance, l'inconscience, le mauvais caractère est étranger dans l'être humain. Dans notre chair, il n'y a que le bien, l'amour, la vérité, le partage. Mais abna fa soro fenjugu min kanuka o fe inde be yele de njuli la abna ba soro fenyuma min kanuka abna fa soro fenyuma min kanuka o kanu yin be commencer ka jouer de nga nyana mayala anye ko taw kanu chogomi nandi unya mine ambolo ka abarikado fu nana teme anna abara dawla nangu yanga kira sallallahu alaihi wa sallam kanuti kateme ekipuka nangu ye kira kanute kateme anga athlète préféré uka nangu ye kira kanute fandi umbe symbole do ye anna wallahi muhammadu ko nyefoti goya andi unyi namgale ya ibo soso wa okay donc mogo tseka mogo kanu yira mogo tseka mogo bunya yira fika lon jonlo fika lonjoy karsay derite ko nyogon lonye kira kanumbe
ko ɲɔgɔn lɔn a lɔn de la i bɛ kira lɔn de ka sɔrɔ k'a kanu ka sɔrɔ k'a labato namagɛlɛya ni donna an ka luw la k'an denw ɲininka k'u ka championnat européen fɔ ka ligue anglais fɔ komi t'a bɛɛ lɔn u b'a bɛɛ fɔ a ɲininka ko kira den ye mɔgɔ joli ye a kalanna de a ma ko ma k'o la le n'o tɛ ballon complication man jugu kira ta ɲɛ ye an bɛ ko caman ɲala o compliqué do kira ta ye o donc kira a ka kan an ka kanu yira an denw na mais ele yɛrɛ tɛ kira kanu sɔrɔ f'i k'a lɔn mɔgɔ bɛ lɔn cogo di n'a ma bange donc kira lɔn bɛ daminɛ a bangeli ɲɛnamayali la an b'o kɛnɛ min kan i lɔ n delila k'a f'i ye kɛnɛ in kan yan an bɛna kuma mawuludu kan mais a bi daga a ti daga an k'o bila an kɔfɛ o bɔ i ka miiriya la n'o tɛ n ka baro tɛ n'i nafa a faamuna ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ kɛ fiyɛn dɔ ka dɔnkili laminɛla ye a b'a ɲɛsin na kɛ mawuludu bi daga a tɛ daga c'est une perte de temps parce que an bɛ diinɛ min na lɔnni tɛ a diinɛ na lɔnni t'a la lɔnni min bɛ se ka mawuludu kɛ haramu ye yɔrɔ karamɔgɔ jama ɲana ale kuma kɔrɔ bɔ man go a filɛ silamaya baara bɛɛ bɛ boli fɛn saba le kɔnɔ fɛn saba ɲɛnamaya baara bɛɛ bɛ boli fɛn saba le kɔnɔ saba fɔlɔ a to a man ɲi i ka mɔgɔya ma a kɛbaliya man ɲi i ka mɔgɔya ma ani n'a y'i diya a kɛ n'a y'i diya a to usulu kaida le banna an ka kan na l'olu tɛ a banna le ta a to a fɔ o ma ko haramu ala ko fɛn o fɛn ma ko haramu don hakili tɛ ɲɔgɔn ɲininka ko munna ala ko wala taqrabu zina a kana ma don jɛnɛya la munna b'a la wa n'i taara i ta nin dɔ sɔrɔ dun a man di ye a kana suyɛni kɛ munna b'a la wa munna ye cadenas don i ka magasin na a kana ɲɔgɔn namara munna b'a la wa e bɛ dɔn namara mun na ka sɔrɔ a man di e yɛrɛ ye donc haramu bɛɛ kɛnɛ kanko de don a kɛ ala ko fɛn o fɛn ma ko wajibi adamaden ka nature de don n delila k'a f'i ɲɛna bateau a fɔlɔ ka ala lɔ i man ye a lɔn ala ye ala ye o ye wajibi de joli yɛrɛ de y'a ɲini joli ala lɔn hakili de ye ala ɲini o de kosɔn adamaden kira ni nabi ɲumanw ma se minnu ma o ala ɲinitɔ de donna sɔnni na est-ce qu'il b'a faamu hakili ka ala ɲinitɔ o de ye hakili bila sɔnni na donc ka kɔn kiraw ni nabi ɲumanw ɲɛ hakili bɛɛ k'a lɔn ko ale dannen don hakili bɛɛ k'a lɔn n'ale danna danbaga dɔ b'ale la o danbaga yelen kɔfɛ o danbaga ko bɔn ko an k'ale bato n tɛna don bato bɛɛ la ko n b'o détaillé exemple fɔlɔ an ka seli ta ala ko an ka seli ko an ka sun ko an ka jaga n'a se kɛra i ye i ka hiji mais hakili bɛ ɲininkali kɛ a bɛ mun se ala ma non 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 ala kama tɛ i yɛrɛ kama de wa yasjudu lahu man fi samawati wal ardi taw'an wa kara ni bana k'i farikolo kɛ ka ala labato hakili b'a labato jagoya de don exemple ye jumɛn ye n'i ye nin kɛ wari b'i ye sisan 2000 lo bon hɔn y'a d'i ma i bɛna mun fɔ ni ce o bɛ bɛɛ ka kan na kɛ est-ce que kolon dɔ bɛ diɲɛ na kolon min n'i ye ɲuman k'a ye a b'i nɛni wa i ni ce fɔcogo tɛ kelen ye mais a bɛ bɛɛ ka kan na le mot merci le remerciement la reconnaissance existe dans toutes les langues i ni ce bɛ kan bɛɛ la mais ni ne ye 2000 d'i ma n'i ko ni ce n'i m'a fɔ ni ce est-ce que 2000 in bɛ yɛlɛma ka kɛ 1000 perdu ye n kun wa
mais ni ko ni cɛ est ce que a bɛ yɛlɛma ka kɛ 20 ye n kun wa i ni cɛ poids kilo joli don i ni cɛ a poids ye kilo joli ye n'o bɛ fara ne kan i ni cɛ a saveur a suma ye degré joli ye n'o bɛ tugu ne kɔ ni ye duloki ɲuman d'i ma i b'a fɔ ni ce ni ye samara ɲuman don i sen na i b'a fɔ ni ce i ni ce bɛ mun ɲɛ ne ye a bɛ mun tiɲɛ ma maintenant ngaleya ni ye lu la clé d'i ma n'i m'a fɔ ni ce fiyewu wallahi ni sira kɔnɔ bi ka si a kɔnɔ sini hakili tɛ sɔn hakili b'i ɲininka i ka mun kɛ tan hakili b'i nin kani i ka mun le kɛ tan cɛ ye du d'i ma hali ma taa fo ni ye n denmuso d'i ma kɔɲɔya kɛra bi sini i ma foli kɛ i ma mɔgɔ bila ka taa i ma n wele jani kalo kelen hakili tɛ sɔn hakili b'i ɲininka ko ile ye mun mɔgɔ le ye a fɔ a banna kɛ ni walawala ɲɛ tɛ yen tugun dɛ hakili b'i kani ko munna cɛ y'a den d'i ma i m'a fo munna cɛ ye lu d'i ma i m'a fo munna cɛ ye nin duloki ɲuman in d'i ma i m'a fo munna nin ye nin kɛ i m'a fo ok bon n bɛ ɲininkali kurakuraya tugun n'i ye ne fo ko n ye dulokiba ɲuman d'i ma i ye duloki don min i kan na o tɛ wa duloki le valeur ka bon ou bien a bɛ don farikolo min na le valeur ka bon i b'o fana confirmer ko farikolo valeur ka bon duloki ye i bɛ sɔn k'o ye tiɲɛ ye samara le valeur ka bon ou bien a bɛ don sen min na yala furu le valeur ka bon ou bien ni min b'a kɛ n'i ye cɛ fo k'a y'a denmuso d'i ma denmuso sera ka furu i fɛ ni min sababu ye o ni danbaga place ye jumɛn ye a bɛ fɔ o de ma ko bato n'i ye duloki ɲuman foli di ne ma parce que n ye duloki ɲuman kara ye i y'a dɔn golo min na o duloki ɲuman o golo ɲuman tigi fana ni foli ka kan a bɛ fɔ o foli de ma ko bato n'i ye ne fo n ka malobɔrɔ la malobɔrɔ donna nogo min na o nogo danbaga kan ka fo appareil digestif dɔgɔtɔrɔw ɲininka k'u k'a ɲɛf'i ye community loru an hakili la an ye dɔ ta o yɛrɛ la mawuludu importance min b'a la a b'an to ka kira lɔ mais a b'i daga a ti daga o sera dabila ma pewu n ko lɔnni tɛ silamɛya la lɔnni min bɛ se ka mawuludu kɛ haramu ye a tɛ yen n'a bɛ yen karamɔgɔw k'a labɔ parce que a bɛ fɔ fɛn ma ko haramu o dɔnnen don mun n'a bɛ fɔ o mun tɛ mawuludu nɔfɛ a faamuna dɛ a t'a nɔfɛ a kasa t'a la a ja t'a kan donc minute papier min dira ma ko an ka waati le sera nous avons il nous reste moins 5 minutes donc an bɛ min fɔ mawuludu jama ye o de ye mawuludu a bi kɛ le ko kira nana mais kira bololankolo ma na kira sallallahu alaihi wa sallam a kelen ye communauté dɔ ka mentalité yɛlɛma a kelen ye millénaire dɔ ka mentalité yɛlɛma a kelen ye jamana dɔ ka mentalité yɛlɛma a kelen ye yatimanden kun do jama t'a bolo silamɛw anw dun ka siya hali bi o de kosɔn ne tɛmɛtɔ bɛ ɲamakalaw fo k'an ka bɔlɔfɔlaw fo k'an ka jeliw fo k'an ka numuw fo konate ibrahima ka foli bɛ garangew ye yan bilayi an ye bɔlɔfɔlaw ka nɔ ye bɔlɔfɔlaw ye bɔlɔfɔ ka dɔw bila sɛnɛ la yan bɔlɔfɔlaw kama kamalenkɔrɔ kun bɛ sa daba kan wallahi a tɛ wuli ka jɔ bɔlɔfɔlaw kama kamalenkɔrɔ kun bɛ sa samiya tɛ f'i kɔ a kana ban ka f'i ye ko den bolilen an bɛ ɲamakalaw fo jeliw kosɔn muso kun bɛ sa kɔngɔ na wala a t'i yɛrɛ di cɛ ma o de kosɔn an ka fini min bɛ siri cɛ la mandenw y'a wele le ko taafe taafe kɔrɔ le ko n t'a feere wari t'a sɔrɔ
abe cɛ bolo hɔrɔnya dɔrɔn kan jeli an y'a nɔ ye yan an bɛ an ka numuw fo aw sababula kɛlɛ jugu kun tɛ kɛ dugu la mais an jigi misɛnyara farafinna kalan kɔrɔ dɛ n bɛna n ka kuma laban kɛ min ye balawu o balawu bɛ farafinna kan a balawu bɛ nana kalan carton de kɔnɔ ne le ko di wa ile ɲɛ t'a la wa i bɛ ne ɲininka ile ɲɛ t'a la le wa ka kɔn kalan ɲɛ farafinna ya ka kɔn kalan ɲɛ farafinna ya sɛbɛya le kun bɛ yan sɛbɛya lɔnni bɛ jamana lɔ kalan bɛ jamana ci le lɔnni ye bɔrɔ de ye kalan ye bɔrɔ de ye mɔgɔ bɛ lɔnni ta min kɔnɔ mais lɔnni tɛ bɔrɔ o bɔrɔ kɔnɔ o ye bɔrɔ lankolon de ye kalan o kalan ni lɔnni tɛ sɔrɔ a kɔnɔ o ye kuma yɛlɛma de ye a filɛ bi exemple farafinna yan kamalen min bɛ bɔ so a ma deli ka taa école la a ma taa madarasa la n'a sera Abidjan a bɛ kɔrɔkɛ ɲininka ko sugu bɛ min kɔrɔkɛ bɛ bila a ɲɛ a bɛ taa wotoro ta a bɛ doni ɲu a bɛ jende ta san 3 kɔfɛ a bɛ magasin ta ka baarakɛden mɔgɔ 10 ta ka muso 2 furu yɔrɔ bɛɛ kɛra école ye denmisɛnw ye kalan kɛ écoledenw bɔra université la ka na télécommande ta pif Barça tɛ yan pif Chelsea tɛ yan olu bɛ ka télévision zappé diplôme kɔfɛ ko chômage kalan de nana ni chômage ye farafinna ayi lɔ dalu bɛ n bolo dɛ est ce que ka kɔn ni kun y'a fɔ numunden ɲɛna est ce que fa bɛ bila la fa ka fanda ye nɛgɛ ye ta ye numunden bɛ se k'a fɔ ko chômage jama numunden b'a fɔ chômage a fa ka fanda la jeliden bɛ se k'a fɔ gɔni bilani ye ko chômage fa bɛ bamananden na i fa ka foro filɛ i b'a fɔ ko chômage mais an ka mɔgɔ kalanenw a ka dugukolo tara ka taa le wa makoya t'aw la a tɛ duloki don wa numu kun bɛ minɛ min n'u utiliser aw ma ko t'a la tugun wa bamananw kun bɛ sɛnɛ min kɛ aw ma ko t'a la tugun wa bon kalan de y'an bila baarabaliya la a laban bɛnbaliya min bɛ farafinna a bɛnbaliya nana kalan de nɔfɛ madrasa sow bilahi jamana bɛ arabu jamana na hali lahara n'i ye saudiyɛn ni iraniyɛn bila alijinɛ na o bɛ kɛlɛ hali alijinɛ kɔnɔ alijinɛ na lahara ni ala ma bɛ bila i place la ka saudiyɛn don ka iraniyɛn don u fila bɛ bolokuru don ɲɔgɔn na alijinɛ kɔnɔ mais e taara olu fɛ yen ne taara ninnu fɛ yen n'anw fila nana bila misiri kelen kɔnɔ ko an ka ko ɲɛnabɔ an bɛ bɛn cogo di farafinw an ka erreur kɛra faragwɛ ladege de ye n y'a fɔ faragwɛw ye bololankolonya de kɛlɛ anw ye mɔgɔlankolonya de kɛlɛ kuranɛ yɛrɛ nana mɔgɔlankolonya kɛlɛyɔrɔ de ye o laada n'o fɛn mun kun b'an bolo anw kan ka kira bangeni nusɔdiya parce que ni kira kun ma ci anw tɔgɔjugu kun bɛ ban diɲɛda la mais kira de cira ala ko a ma ko inna akramakum indallahi atqakum ni aya in de ye farafin bɛ se k'a disi gosi inna akramakum indallahi atqakum ni aya in de ye an bɛ waso tɔw la parce que an b'u ɲɛ mɔgɔ sɔbɛya la ni bi tɛ kɔni ni bi tɛ farafin fa ye fa de ye fa bɛ wele an ka kan na le ko fa ka lu lafa kolɔna ka lu lafa lambe la ka lu lafa mɔgɔ sɛbɛya la fa yɛrɛ bɛna dingɛ min kɔnɔ k'o lafa den wɛrɛ kana bɛn a la o miiriya tɛ cɛkɔrɔba min na e ye fatɔ de ye i tɛ fa ye lu muso tɔgɔ le ko ba lu ba le ba bɛ jamana min na o jamana de ka di ka lu den wele ko ba ni fa ye ele de ile i den ni kunun da an kun bɛ tɔw ɲɛ occasion min b'an bolo n'an bɛ se ka ɲɔgɔn don julukisɛ kelen na ka kɛ kelen ye comme an bɛnbaw y'a laɲini cogo min ka kɛ kelen ye i n'a fɔ ala y'a laɲini cogo min ka kɛ kelen ye i n'a fɔ kira y'a laɲini cogo min o source ye ala kira de ye ale min cira mɔgɔw cɛ ma minnu n'u ka kuntanya kun bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ mais a kelen y'a jogo kɛ k'u ka kuntanya yɛlɛma k'a kɛ sɛbɛya ye jango anw mun sun ye sɛbɛya ye donc ne bɛna micro bila o ko waati sera ka yafa deli karamɔgɔw fɛ kuma ninnu fɔ cogo kalanbaliya ye fiɲɛ ye n'i ye denmisɛnninya ni mɔgɔya fara kalanbaliya fiɲɛ kan a fiɲɛ bɛ bonya
o ko fiɲɛ yafa an ye mais an ye kuma min fɔ n'o ye ala ta ye an ye kuma min fɔ n'o ye kira ta ye o man ka digi mɔgɔ la min ko ba tun b'a ka guwa ma diya n'o ma kuma jugu fɔ min ko kɛlɛ man ka k'o fɛ a ka to bɛ nin kan صلى على رسوله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الشيخ محمد بن عبد الوهاب على de ko aka kitabu kono iba fla fi durar saniya ko walaqad awjaba Allah lahum huquqan laysa li ghayri almuslimin ko ala hake do wajibi akira sumo wiye hake minte mo wora wiye parce que ndaw rek ngeletri sebe ka dama ko sirifi do be mo be to ka tigem ne ka sumusumu ko est ce ko be benwa ako bashi foi to la ako bashi to la de ako sabula kira doke no ya abdullah ibn abbas ye o fana sirifi de alek me kalange sahaba do bolo sabula abdullah ibn abbas ale ficini de ye hijra ke na baye kana madina kira be fatu domi ashibe santan donina ale rekela mo nyamatige ni baye sayyidna umar tle de la aywa sayyidna umar tle sayyidna umar yake aka conseiller spéciali aka doni bunya fe mais abdullah ibn abbas ak me kalangela sahaba munu bolo o sahaba do to zaid bin thabit don de la zaid ibn thabit be ka bo aka soda fe abula ibn abasi abaka soka abula ibn abasi aka so kara femine ay so kara femine liminge zaid ibn sabit ko abula ibn abasi ma akotana ha ya ibn ammi rasulillah ko ala kira benoko de ni dabla ni toyi e man ka ne ka so dajuru mine abula ibn abasi ko akaramogo ma no ezeri ibn sabiti ako hakadha umirna an naf'ala bi ulama'ina ako an nyamariya la ko an ngaramogo bonya ni bonya chugo indela abula ibn abasi de la akaramogo bonya o kalimi ngala ezeri ibn sabiti jigila kabo aka so sanfe ako abula ibn abasi ma arini yadaka ko itiga jiranna akebe mungo la ku itige dia aya tige da ma minga fana mine ka sumusumu zaid ibn sabit kama ko meni fana yemuye ale fana ko abla ibn abasima wa hakadha umirna an naf'ala bi ahli bayti nabiyina ko an fana nyamari ala ko anga ke ni to indila anga kira somo la wala kira somo kele mana doya mo bolo yima ko sala o ka fusaye o ka kira somo o ka fusa be akunvi ami makala akafsa slama karamo e min kala leno ala ko inna akramakum inda allahi atqakum comme ko min kabbo aw bel ni aw bey ala yoro o de min be sran ala nye kateme aw beka o ye classement dori o classement be nga fusamantia classement sirfu de kafsa bey ni me faka ni famu afamu ka surun ko jugu mogo masa o teke kafiri ya mogo be bo kafiri la o teke ibe bo kafiri la ne ke la islamai mais e ka bon ala bolo kateme ifa kan parce que islamai ifa e kafiri nga ibi majigi ifa ibi fa bonya ni ifa dogo ya ni ka islamai ala me ko tika foila o te wuli balia ala ko ala fo de ko wa ini jahadaka fono kibla flanga foyala nota ibange ba fla ou kafri ni yu doya inika slamea ala makotika foila donc on ni serifu tabo chogo de la itika doni flede itika alanya sernya flede itika limenya flede abola kira de la khalas ola serifu ka bo ambolo nga asedi sherifu usmani madani haidara ale fana ka bo ambolo kateme serifi touka aye minke kama ne o de fo do ko no sirifite a don da bote ngo an yere matugo akọ sirifia kama an tugula ko de aye bara minke aye kuma min fo qala allah qala rasulullah an tugula ko de kama an tara soro sirifide o de ya bunya ka keni chogola shamsul huda badru duja محيي البيعة على الإسلام مجدد القرن الأخير السيد الشريف عثمان مداني حيدرا
a ɲɔgɔnna tɛ yen an ka bi diɲɛlabandilen in na a ɲɔgɔnna tɛ yen a tɛ yen n bɛ to ka n delila ka nin fɔ n ko n'i ko an karamɔgɔ Hayidara ma alimu o delila ka fɔ dɔ ma Hayidara kɔfɛ o bɛ fɔ maa wɛrɛ ma n'i ko Hayidara ma alama o delila ka fɔ dɔ ma Hayidara kɔfɛ a bɛ fɔ maa wɛrɛ ma n'i ko Hayidara ma fahama o delila ka fɔ dɔ ma Hayidara kɔfɛ a bɛ fɔ maa wɛrɛ ma n'i ko Hayidara ma almaiyu o delila ka fɔ dɔ ma Hayidara kɔfɛ a bɛ fɔ maa wɛrɛ ma n'i ko Hayidara ma lawudaiyu o delila ka fɔ dɔ ma Hayidara kɔfɛ a bɛ fɔ maa wɛrɛ ma nga tɔgɔ kelen bɛ yen tɔgɔ kelen lam yasbiquhu ilayhi sabiq wa lan yaltahiqa bihi fihi lahiq tɔgɔ kelen bɛ yen ka kɔn Hayidara ɲɛ o tɔgɔ ma da maa na ayiwa Hayidara kɔfɛ a tɛ da maa na o tɔgɔ ye jumɛn ye muhyil bay'ati ala al-islami ange silamɛya donga nguntunna ale de y'a da kɛnɛ kan mɔgɔw tun b'a kalan théoriquement nazariyatan mais k'a kɛ quelque chose de pratique que nous pouvons voir palpable pratiquer o de kɛla ale cɛba in ye an ka foli b'a ye waati min dira ma a ka surun kojugu an tɛna kuma jɛnya n ye n bɛ k'o de fɔ salongo an kumana sirifuw tɔgɔ la mais bi diyala salongo ye sabula bi sirifu yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan sirifu yɛrɛ bɛ yan an bɛ an ba fo sirifimuso min ye duwawu kɛ sisan an b'a fo ko Hayidara ayiwa Hayidara bamaden ni den Basaka ɲɔye bali a denmuso n'o ye Aseyida Amina Usmani Hayidara a b'an bolo yan n bɛ to ka fɔ ale de ma ko almar'atul hadidiya nanzaraw ko ma français na ko la dame de fer ayiwa n bɛ tila ka fɔ a ye anglais kan na sabu a bɛ anglais mɛn the strong woman non Seyida ne bɛ Seyida dɔn n bɛ Seyida dɔn Bamakɔ n bɛ Seyida dɔn Accra Ghana kalanyɔrɔ la a taalen k'a bɛ taa anglais kalan ne ye anglais minɛ sisan a b'a fɔ ko a bɔla British a bɔla Angleterre she speak English fluently Seyida Mimi a ka duwawu bɛ jaabi an yɛrɛw fana ka duwawu kɛ Seyida ye sabula a bɔla mɔgɔ de la mɔgɔ min ɲɔgɔnna tɛ yen o la f'a yɛrɛ fana ka kɛ mɔgɔ ye min ɲɔgɔnna tɛ yen bara mais et puis a kɛlɛw fana de ye karamɔgɔ Hayidara ko silamɛya tɛ malo kama cɛ sɔrɔ silamɛya kuma tɛ suuli ko cɛ tɛ yen k'ale Hayidara y'o cɛ ye Hayidara jɔla silamɛya jigi kɔrɔ mais bi Hayidara jigi ye mɔgɔ minnu ye olu de ye Mimi Hayidara ye sabu ni olu tun ma ɲa Hayidara ka san 30 ni kɔ baara bɛɛ tun bɛ tiɲɛ bɛɛ tun bɛ tiɲɛ mais olu de ɲana olu de kɛla des images qui reflètent la grandeur de leur papa olu de kɛla misaliye an bɛ se ka min ye k'a fɔ ko ja Hayidara ta in c'est du kumalankolon tɛ a y'a fɔ a y'a kɛ ala ko tɛ kebura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun ko ala tigɛra aw la a ka fɛn fɔ a da tɛ min kɛ mais mun de ye Hayidara to a b'a disi gosi e ala ne hakili bɛ nin na sa 97 ni ma fili 96 la karamɔgɔ ko arajo la ko bilahi hali ni jinɛw ni adamadenw farala ɲɔgɔn kan contre Hayidara n bɛ s'u bɛɛ la sabu n tigɛ bɛ ala bolo ayiwa maa tana tiɲɛ et puis a y'a fɔ cogo min n segin kan ten harifu kelen ma fara kan ne ye kuma in mɛn don min ne ja tigɛra n yɛrɛla n ɲɛji jigira n ko walahi cɛ in ɲɔgɔnna tɛ yen a ko hali ni jinɛw ni adamadenw farala ɲɔgɔn kan contre Hayidara a ko bilahi n bɛ s'u bɛɛ la sabula n tigɛ bɛ ala bolo ayiwa maa tana tiɲɛ bɛɛ bɛ se ka nin fɔ i bɛ nin fɔ kɛnɛ kan i bɛ bɔ dɔrɔn ala b'i malo min bɛ ni ala cɛ i b'a dɔn mɔgɔw ɲɛfɛ tirikiba b'i kana kɔlɔsi b'i bolo nka min bɛ ni ala cɛ i b'a dɔn nin fɔ ni ka nin fɔ i b'a ye
mais haydara ye nin fɔ a denw fana y'a sabati wallahi a ma ye haydara la a ma y'a denw na o la o den sanuma de b'an bolo nin ye ala ko minnu ma innama yuridu llahu liyudhiba ankum rijsa ahli albayti wa yutahhirakum tathira o de b'an bolo ni kira nali tun tɛ dugukolo tun tɛ seniya kira de nana ka na dugukolo seniya o la ni mɔgɔ min nisɔndiyara ni o kira nali ye o ye kira kanu de ye i n'a fɔ Allahu Taala yɛrɛ y'a fɔ a ka Kurana kɔnɔ cogoya min na a ko kira a f'u ɲɛna n'a y'a sɔrɔ o bɛ ne Ala fɛ o ka e kira de kanu sabu kira de nali kɛra dugukolo seniya sababu ye o la an bɛ Ala fo ka kira sali kira Muhamadu kan o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ alisilama jama bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la kira sallallahu alaihi wasallam a joli min minnu b'an cɛ la sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka seku an'an ka seyidu an'an ka kuduwa n'o ye de Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye ale denmuso min bɛ an bolo kɛnɛ kan n'o de ye Seyida Mimi Haidara ye ale min n'a ka bonya to a yɛrɛ la k'a ka karama to a yɛrɛ la k'a ka danbe ɲuman to a yɛrɛ la ka wuli k'an geribudenw sɛgɛrɛ Abidjan ko an bɛ na kira sallallahu alaihi wasallam ka kɛnɛ sigi an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn Seyida fo ka foli tɛmɛnen kɔfɛ an b'an ka excellence fo monsieur le ambassadeur ale min fana min y'a ka bonya ta yɛrɛ la Mali bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ ale de la a san 2 de ye nin ye an ka message bɛ se a ma a bɛ wuli ka na an ka kɛnɛ ɲɛnɛmaya an bolo an b'a fɔ ko a ni ce ko a bolo bɛ baara min na ya Rabbi Ala ka barika don a la an bɛ kira ka kɛnɛ de kan dugawu fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛ jaabi sabu kira mɔdenw b'an cɛ la n'an bɔra yen an bɛ kɛnɛ cɛkɔrɔbaw fo ka musokɔrɔbaw fo an bɛ an ka parrain fo Ablaye Jara ko ne ko a ma ko a Jara ko a ye ne san ko a ye ne san wallahi a ye n san bonya la ne bɛ an sira mɔgɔ siɲɛ diɲɛ na fo n bonyabaga wallahi ka kɛnɛ présidenti fo marraine o ye ne yɛrɛ tanti ye Namisa Gakou kɛnɛ présidenti n b'a fo Asetu Sise n'o ye ne ba ɲuman ye a n'a taamaɲɔgɔn Lala Tarawele ani Ouattara n b'u bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Mayini ye n b'u bɛɛ lajɛlen fo. Alhamdulillah nin kun y'an ye kira Muhammad Mustafa alayhi salam ale ka bangeli kɛnɛ kan o min sigira an karamɔgɔ Mohamed Gakou fɛ Abidjan Atekube ka bɛn marsi kalo ma san 2018 an b'a ladeli ladilikan minnu fɔra kɛnɛ in kɔnɔ an mɛn ko ɲuman ni ka baara kɛnɛ ye Ala ko nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma an b'aw fo ni ka wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛn waati wɛrɛ fi amanillah. Angalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila angalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila angalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila na mara shikolomba